bani ba kile kono o ye mo bi wolo bla mo bi wo yi ni question keme na kile kono mo keme ni ya ka appelta walima ni nga téléphone talawe appelta ibi ta so mo bi wolo bla la mo fla do ni problème ti wéré a ben foubi ne be wele 2h du matin be wele 1h du matin be wele minuit a ben fou ko indi amba fou ko ni ba mo ba di alhamdulillah je ka mo man be bi avec ka hami femina be fou ko li dawa kala chema amusoma am bara mi be ka kentu ko ni kambi ni fou ni ali wala atobe do ya atobe do ya waslamo mo rete na fou inglande on be fou kono on de ba kla ni je nyakamine yimbi ka jeke kamana gansoi ka jeke basigi balia soi do rete o fou de manye ni fou nyena iba e dube nye folo ni dunye na quartier benye ni quartier nyena dugu benye ni dugu nyena jamana benye ni jamana nyena nyebe gla ni be ka dafu an no to mashika dala tu o koy ni be yi jija fula jena tiga imbe gla na yan chesi nga fu nyoron kunu jalo yenwele ni kuma kele ndo ni fay ay explication dia association inka ngo alhamdulillah jalo ngina na andeme anga barala ma shite bi mi be dai ka soka lafia mo ko te ka famu je nyagamina den jugu munu be ka nyanyagami bo fa do ni ba do ni la ulu fa nu baw ulu ka sigi kera chugodu ka nyina ma kera chugodi kaba kodu bifu ko ba kono adonyo te adama di hakilla nera be sigi ka nyira nyini ngatuma do ngambe mo ndi wera de kono ndabali be ba nga be kun kelendo ala nyesa anya balia no koni be kuma kelende kelea funyoron anga sa alanye fembe ko de kono de ni chesa na alanye muso sana alanye ambe alaka downtanga nanye alaka downtanga anyera damaka hake ambo di c'est forcé c'est automatique do furu kono alanye sranye be dadila te duskuna fudi jombe sika sra alanye idala idusku masra alanye ni sana alanye ni che sana alanye ba musotonyo la parce que il pardon kuni yesamba keleke nyi kono kili ka samada dala dunu la katida kaburu kono ko ala beti nyinga fu inkirila anga nchugo dongoy na man chugo don abike baya mbulu ni muso sana alanye abai jijaka hakeka parce que ni genetique la je kam ho nyinga abu konote ko fu na tenti kasoro fuye ala kodi e mu kamea ko ni jante ko poldo jan ko te pol ko te ala kodi do ni fu masigi ala ko ka lafia tala ni fu masigi ala ka sunaka sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wallahi be heram ni jiya ko nanta so fula mo te se ka fu valeur ko ite kuma fo ka ban tubabu ye dunande anga fu ola dafu na samanti ala ni sanya ba kuntigi ayaka fu ke chodi anana ni fu ya ko fu ka ke chodi ibe cheke me jojo me ka baraka nini abeta me kelinga ibe muso joba kele jonga sabe na ka baraka nini
wade an bɛ segi ala ta de ma an bɛ segi ala kira ta de ma kisi ni nɛɛma ba ye furu ninnu bɛ dilan parce que ni jɔn siranna ala ɲɛ diɲɛ hɛrɛ bɛɛ b'a kɔnɔ ni jɔn ma siran ala ɲɛ diɲɛ tɔɔrɔ bɛɛ a bɛɛ b'a kɔnɔ a tɛ tɛmɛ 20 jours kan ne welela janaza dɔ la muso fatura bi o dugusajɛ cɛ fatura n'a cɛ tɛ kuma san 7 7 ans a y'a jateminɛ san 7 datigɛla la mun juguya tɛ k'o kɔnɔ mun hasidiya tɛ k'o kɔnɔ den mun lamɔn'o la olu denw bɛna kɛ cogo di suko ni dugusajɛ nka nin furuɲɔgɔn fila bɛɛ kumana ka dɛsɛ muso ko k'a tɛ bɔ a den kɔrɔ k'a b'i sigi a den kɔrɔ ani cɛ bɛ so kɔnɔ nka 7 ans u tɛ kuma o ye mun furu façon ye o bɛ don hakili la cogo di parce que nin de fatura an bɛ nin de ta kalama ni joli bɛ diɲɛ kɔnɔ bi silamɛw bolo furu ye alhamdulillah as-saqinatu al-mawaddatu ar-rahma nka n'o so de t'a yɛlɛma n'a fɔra i denmuso bɛ furu bi i tɛ sunɔgɔ dɛ fɔlɔ n'a fɔra k'i denmuso bɛ taa furu la i bɛ content i bɛ nisɔndiya i bɛ lafiya nka bi a bɛ fɔ muso jumɛn ye k'i den ka kɔɲɔ ye kalo kura ye n'o bɛ sunɔgɔ a si so kɔnɔ tuguni cɛ ba minnu bɛ so kɔnɔ a t'a dɔn muso qualité min fana bɛ ka na côté fila bɛɛ tiɲɛnen don a ye to an ka segin ala ma a ye to an ka segin ala kira ka sunna ba in ma lafiya bɛ yen de sallallahu alayhi wa alihi wa sallam an b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ association ala ka barika don a la ni kuma diyara n na a nana anw dɛmɛ de a nana an dɛmɛ an ka baara la parce que an bɛ min na furuko la bi kɛnɛma ani ji jukɔrɔ o kɛra Allahu subhanahu wa ta'ala ɲɛna n balimakɛ b'o cogo la silamɛ ɲuman bɛɛ b'o cogo la ni mɔgɔ nana ka na association sigi min bɛ se ka furuɲɔgɔnw kanu ni hinɛ ka se ka danaya sabati furu y'o de o ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ mɔgɔ ni mɔgɔ bɛ kɛ furu la o tɛ ɲɔgɔn dɛmɛ o ye furu façon jumɛn ye mɔgɔ ni mɔgɔ bɛ kɛ furu la kanu tɛ o ye furu façon jumɛn ye mɔgɔ ni mɔgɔ bɛ kɛ furu la danaya tɛ ne ko o vie bɛ passer cogo di lafiya bɛ na cogo di a tɛ se ka na k'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ a ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma ala ɲɛ siran ɲɛ a tiɲɛ tiɲɛ ala k'a d'an ma ka sabati Mustafa ka sunna ba in kan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ala k'o fana nɔgɔya an ka dunanba ala ka ɲuman segin an bɛ ala deli ala ka barika don k'o la an bɛ bɔ kuma la wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin al-ardi was-samawat wa ashhadu anna muhammadan abdullahi wa rasuluhu khayru man da'a ila al-khayrat sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور والدخول الجنات أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمي الله تعالى تنو ni ala mun ka nema ye baara ɲumanw bɛ tiimɛ ka seereya k'a fɔ bato masa tɛ yen tiɲɛna fɔ ala kelen bɛ yen ala mun ni ale de ye dugumakolo dan ka sankabaw fana dan ka seereya k'a fɔ Muhamadu y'a ka jɔn y'a ka ciden don maaw la maa sɔn hɛrɛman don maa ma mun ye maaw wele ka taga hɛrɛ baaraw ma kisi ani nɛɛma ni barika m'o ɲini ka kɛ cidenba in kan n'a ka so dunkew a n'a ka sahaba sanumaw ani maa ma mun mana tugu o la ni baara ɲuman kɛli fo ka taa se kununin don ma fo ka taa se alijinɛ don ma m'ala deli ala ka ne ni aw kɛ firdausu dunkew cɛla o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen n bɛ n ka kumakan fara an karamɔgɔ minnu kumana ka kɔ ɲɛ kan ka n ka kumakan fara o kan foli ani waliɲuman dɔn k'o ɲɛsin an balimakɛ ma ani yɛrɛ burankɛ Sheikh Diallo ale mun ye a senfa ka bɔ fɔ Côte d'Ivoire jamana na kilomɛtiri 1000 ani kɔ k'o tigɛ k'a badenw magɛn